Uganda uka wasadenw ye sharia kura dɔ ta wasablon kɔnɔ kunu tarata ka kɛɲɛ ni cɛw ni cɛw ka yɛrɛmabila ye n'a bɛ wele ko homosexuel olu ka waleyaw k'o taabolo kɔn. Sudan worodugu yanfan ni y'a san 4 ye sanji ka tiɲɛni nɔ tɛ ka kɔtigɛ u ka jamana kɔnɔ min turu dɔ dalen don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kun. A gɛlɛya binnen don sɛnɛ ani baloko kan u ka duguba caman kɔnɔ. Malawi jamana kɛra jamana fɔlɔ ye Farafina gunkan jamanaw cɛla min sera ka sumansi tɔni 260 sɔrɔ ka bɔ Rusi jamana kan walasa ka se ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ min laɲini kɛra duniya baɲumankɛ tɔnba programme alimentaire mondial fɛ. Ethiopie wasadenw ye kala ta bi araba ka kɛɲɛ ni u ka jɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ Tigre mara kɔnɔ ka marifa bilali ye ni ka kɛlɛ bila. Ni tun y'a san 2 ye jɛkulu maramafɛntigiw ka kɛlɛdaga sigilen don Tunisie Abdeljalil Ayara ka baara bɛnnen don ɲɛgɛn kɛli ma dumunikɛ casserole ani bɔliw sanfɛ walasa ka se ka sunkalo seli yɛrɛ ɲɛbila.